Professeur Ousmane, maître des astres, tu déchiffres le temps dans leur vaste théâtre. Les cœurs s'ouvrent à tes mots divins. Astrologue du Mali, gardien des destins. Nga foli ani tanuni o be aw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite. Dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na Desanburu kalo tile fɔlɔ ka taa bila karidon na Desanburu kalo tile 7 dolo jate la an bɛ Kawula kalo sabanan kɔnɔna na. Kawula kalo sabanan ale tile 9 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila Kawula kalo sabanan tile 15 la. O b'a yira k'a fɔ an bɛ Sagittaire mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na kalakisɛ doloba min nɔrɔ barikalen don ale de ye fintɔn ye. Fintɔn ni o ye Jupiter ye, ale de nɔrɔ barikalen don ni arabu b'ale wele ko mustariyu. A b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni dɔgɔkun in ma walima ni dɔgɔkun ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di. Ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Wulikajɔw olu barika bɛna bonya ninnu yɔrɔ kosɛbɛ. Olu ye dakanko ye. Mɛnni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Mars kalo tile 21 na ka na bila Avril kalo tile 19 na. N'an b'a f'olu ma belew nisɔndenw funteni kalo fɔlɔ denw belew. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw na nisɔndiya walew aw na o caman sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wasaw ni bonya ni karamaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Basigiw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye. Aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan. Wa aw ka wulikajɔ minnu tun bɛ wagati tɛmɛnenw na ni aw tun ma se ka ɲɛ sɔrɔ olu la ni aw sɔnna ka wulikajɔ kɛ ka olu ɲɛɲini nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka minɛcogo sɔrɔ olu la. Wa mɔgɔw bɛna se ka o kɔnɔnajɛya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kalo ale sigilen don aw ka so kɔnɔ o de bɛna aw ka wasaw ale ni kibaruyaw kofɔ. Kalo bɛna a yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ tɛnɛn don o min bɛ bɛn Desanburu kalo tile fɔlɔ ma. Tarata don o min bɛ bɛn Desanburu kalo tile 2 ma. An bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. A y'a ka wulikajɔ nafamaw k'olu boloda ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye. O la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw. Jigiya siraw barikalen don garisɛgɛ siraw olu fana barikalen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Avril kalo tile 20 na ka na bila Mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Toro garisɛgɛso denw. Funteni kalo 2nan denw. Toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana jɔn aw yɛrɛ la wa aw kana jɔn aw ka waleyaw la fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Bari sumaya walew ale ni hakilina filanfilanw olu de bɛ se ka aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma. Bonya ni karama olu sira dayɛlɛlen don aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ mercredi don o min bɛ bɛn Desanburu kalo tile 3 ma ale ni jeudi don o min bɛ bɛn Desanburu kalo tile 4 ma. Kalo bɛna nin tile 2 kɛ aw ka so kɔnɔ. O la dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw bɛna aw ka wulikajɔ nafama minnu kɛ a y'olu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye. Wa jigiya siraw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Hali mɔgɔ minnu bɛna wuli ko bɛna na aw juguya olu na se ka na malo aw ye. Nin y'aw ka dɔgɔkun ye. N'aw bɛ se aw ka waleya nafama aw bɛ se k'olu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Mai kalo tile 21 na ka na bila Juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw. Funteni kalo 3nan denw. Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fana bɛna se ka aw ka sɔrɔtaw k'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka ɲinifɛnw olu fana bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye nka aw kana aw man kun fiyewu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Bari ni aw y'aw sigi ka bolo fila da sen kan dɔrɔn i bɛna ye sumaya fanga bɛ se ka na bonya aw ka waleyaw la. Aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw. Bari k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna wulikajɔ minnu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de ye. Bari kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ jumadon o min bɛ bɛn Desanburu kalo tile 5 ma ale ni samedi don
o min bɛ bɛn décembre kalo tile 6 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa ka layidu kan sira olu fana na se ka sabati aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye aw ka hakilina ko bɛna na se ka caya kosɛbɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na nka aw kana aw saliya bari hakilisigi ale ni basigi olu bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na kana bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a y'aw janto aw yɛrɛ la tɔgɔ tiɲɛ walew olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bari aw ka waleyaw olu bɛna na se ka sumaya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsiw o de la an bɛna ye Jupiter ale sigilen don aw ka so kɔnɔ halisa o de bɛna se ka aw ka timinanja n'a ka wulikajɔw k'olu kofɔ sɔrɔ siraw nɔfɛ aw kana saliya fiyewu aw mɔgɔ minnu b'a fɛ ka ko kuraw daminɛ a y'a ka ko kuraw k'olu daminɛ walima aw mɔgɔ minnu b'a fɛ ka yɛlɛma kura don aw ka siniɲɛsigi baaraw la a y'o daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa fɔ Jupiter bɔla aw fɛ yen nɔ aw bɛna waleya ɲuman minnu daminɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw de kɔnɔna na wa sumaya walew olu kɔni bɛ aw ka ko la nka a y'a hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma farigan walew olu kun dalen don aw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion di ɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka waleyaw olu sabatilu bɛna se ka gɛlɛya kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma bari layiduka minnu bɛna na ta aw ye a ka gɛlɛn olu ka bɔ a sira fɛ o la a y'a hakili to aw yɛrɛ la aw kana bila fili minɛn kɔnɔ o kɔrɔ b'a yira a y'aw jigida aw yɛrɛbakun kan n'o tɛ ni aw ma sɔn ka aw jigida aw yɛrɛbakun kan aw bɛna aw jigida mɔgɔ minnu kan olu bɛ se ka fosi ka bɔ aw kɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw ma wele yɔrɔ min aw kana taa ye a y'a taa yɔrɔw k'olu woloma bari mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu caman kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa wulikajɔw olu siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu fana ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se aw ka waleya nafama a y'olu bɛɛ lajɛlen woloma ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛyaw olu bɛ aw ka siraw kan ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ dusu a ye olu bila aw mago bɛ sɔrɔ sira teliman minnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nka o n'a ta bɛɛ aw balimaw aw furuɲɔgɔnw aw masurunamɔgɔw olu na se ka na dépense caman de da aw kunna fana nin dɔgɔkun in kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni sɔrɔ minnu ye a y'a hakili to olu kɛcogoyaw la kosɛbɛ n'o tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma bɔtaw olu fanga bɛ se ka bonya bari wale kungo olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye kosɛbɛ aw ka siraw kan nka ka se ka aw ladɔnniya aw ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ walima aw ka garisɛgɛ siraw ka se ka sabati fo aw ka aw yɛrɛ dafara aw yɛrɛ kan n'o tɛ ni aw ma dafara aw yɛrɛ kan aw ka dɔgɔkun garisɛgɛ caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka taa ka aw to o de la hali n'aw bɛ se nɛgɛjurucikanw siraw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana to kumabaliya ye wa a y'a ɲini cogoya bɛɛ la ka se ka mɔgɔw lafaamuya bari aw yɛrɛ dalakanw bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛna se ka na aw kanu ka se ka na nisɔndiya walew k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ janfɛ jigiyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a y'aw hakili to aw yɛrɛ la farigan misɛnninw olu de kun dalen don aw kan nka ni farigan ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka aw dɛsɛ aw ka wulikajɔw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sukɔrɔpiyɔnw dibiso denw kawla kalo 2nan denw sukɔrɔpiyɔnw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka jateminɛw fanga bɛna na bonya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bari aw hakili bɛ aw yɛrɛ la kosɛbɛ wa aw tɛna sɔn ka ko foyi de kɛ aw kunfɛ o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw kisi kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bari mercure ale min sigilen don aw ka so kɔnɔ o bɛna communication siraw kuma siraw olu barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o b'a yira fana aw kana girin ka don kow la aw kunfɛ na aw sɔnna ka se ka jateminɛw kɛ yanni aw ka don aw ka kow la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka o waleya ninnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mankan minnu bɛ yen nɔ aw limanaw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bari
aw yelen walima ni aw sɔnna ka se ka bɛnɲɔgɔnya k'olu sira ɲini mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ walima furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna se ka kunkɔrɔta sɔrɔ o siraw kan walima mɔgɔ minnu bɛ furu sira taama na ni ɲɔgɔn kofɔlen ninnu na olu na se ka bonya ni karamaw k'olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagitaire siraso denw kawula kalo sabanan denw sagitaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fɛlen don kosɛbɛ bonyaw karamaw olu ɲɛsinnen don aw ma wasaw bɛ aw ka siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ Venus ale min bɛ kuma ni kanu ye o bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna yira k'a fɔ jamalako olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka tɛmɛ kelen na kow kan ni aw bɛ se aw ka waleyaw a ye gɛrɛ jamana wa a y'aw ka dekun k'olu fɔ mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka fura sɔrɔ aw ka waleya la tile fana sigilen don aw ka so kɔnɔ o de bɛna aw ka cɛsiri ni jija ko fɔ marisi ale fana sigilen don aw ka so kɔnɔ nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw fɛn ɲinitɔlamaw aw ka dusuw bila n'o tɛ marisi nɔrɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dusu bonyaw ale ni yɛrɛ tiɲɛ dusuw k'olu jigi aw ka waleyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni fɛn min sotila mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la garisɛgɛ sira olu barikalen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dusukasiw olu bɛ aw ka kow la nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun sabatilenba ye ka ɲɛsin aw ma bari kɛnɛya siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa taama sira bɛ aw mɔgɔ minnu bolo fana aw ka taama siraw olu ma barika nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dusukasiw aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ walima baarakɛyɔrɔw la a ye kɛ lamɛnnikɛla ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati basigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la jigiya siraw olu ma sabati wa garisɛgɛ siraw olu ma sabati o de la n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw a bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw de kɔnɔ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw cɛsirilen dɔ sɔrɔ ɲini fɛ garisɛgɛ ɲiniw fɛ ka se ka aw ladɔnniya aw bɛna garisɛgɛw sɔrɔ aw bɛna sɔrɔw kɛ nka aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya min na sɔrɔ na tila ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na o b'a yira k'a fɔ aw ka sɔrɔ don yɔrɔ olu bɛna na caya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana mɔgɔ minnu bɛ aw kɛrɛfɛ ni aw bɛna n'olu bɛna se ka na sɔrɔ garisɛgɛ wariko kuma fɔ aw ye bari mɔgɔ caman bɛ se ka na aw tulokɔrɔ kuma dumanw k'olu fɔ aw ye aw ka sɔrɔw olu nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la a ye jateminɛ kɛ olu bɛɛ tɛ aw ni ye o la ni aw sɔnna ka se ka jateminɛw kɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ fili dɔw bɛ yen aw bɛ se ka bila olu kɔnɔ aw bɛna kisi olu ma wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jateminɛw a y'olu fanga bonya jamalakow fana a ye olu fana na bari jama ka sira fana olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina ko olu bɛna caya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw kana saliya ni aw saliyala dɔrɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sumaya wale don aw ka garisɛgɛ siraw fɛ ale ni aw ka jigiya siraw olu fana fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw balimaw aw limanaw a y'aw gɛrɛ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a y'aw ka dekun fɔ olu ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ se ka aw dɛmɛ aw ka kungo la a y'a ka kungo fɔ olu ye nka a y'a hakili to aw yɛrɛ la taama siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mɔgɔ minnu b'a fɛ ka wulikajɔw sabati dugutaa siraw kan basigibaliya bɛ aw ka siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la n'aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafama aw bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw k'olu de kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka bɔtaw olu fanga ka bon fana ka tɛmɛ dontaw kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kɛnɛya siraw olu sabatilen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ de la ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbagajɛkulu cɛ ni muso mali kɔnɔ mali kɔ kan aw minnu bɛ k'an lajɛ nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ décembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila décembre kalo tile 7 na o waati kibaruya de tun ye nin ka di aw bɛɛ lajɛlen ma o de la aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw b'a fɛ k'aw ka dolo kibaruyaw don a bɛ se ka kuma an fɛ whatsapp sanfɛ an bɛ aw jaabi sani an ka bɔ n ka foli bɛ Frédéric fo Burukina an b'a fo la
aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ala ka Mali basigi. Oh, professeur Ousmane, maître des astres, tu déchiffres le temps dans leur vaste théâtre. Les cœurs s'ouvrent à tes mots divins. Astrologue du Mali, gardien des destins.